an yɛrɛ ka sigida fɔlɔ la n'o bɛ commune 1 kofɔ ɲɛmaa mani ye mani mɛn si a ma labɔli kɛ nin ye funankɛni dɔ kɔni ye san 27 ko a y'a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba kɔni a y'o kun kɔni ni k'a ci cari sɛbɛnnikɛla ko nin kɛwale jugu kɔni ko a kɛra Jelibugu kɔnɔna la yan commune 1 o kɔnɔ nin cɛ kofɔlen ni san 64 ɲɔgɔnna don i b'a ye k'a fɔ ko min ye mécanicien dugu ye a bɛ mobili dilan de kɛ a tɔgɔ de mun ye Maakɔnɔ Kulubali Maakɔnɔ Kulubali ɲɛmaa i b'a ye k'a fɔ ko min ye arabajan tɛmɛnen n'o bɛnna masikalo tile 12 ma san 2025 a yɛrɛ ka garage kɔnɔna la ko a n'a den ne kɔni u nana kari ɲɔgɔn na denkɛ in san 27 ɲɔgɔnna u k'a ma ko min ye Cheikh Umaru Kulubali Cheikh Umaru i b'a ye k'a fɔ ko a nana gɛrɛ a ka facɛ de la sa k'a fɔ facɛ ɲɛna ko ale mago bɛ wari la n'o bɛ muguden ko fɔ ko a na taa fɛn dɔ kɔni san fakɛ y'a jira k'a fɔ ko Cheikh Umaru don ko ne ye wari k'o d'i ma n m'a fɔ n tɛ d'i ma dɛ nka i jɔ fɔlɔ kɔfɛ n bɛna a ɲɛɲini ka nin mugaw k'o d'i ma ɲɛmaa o fɔ Cheikh Umaru a n'a ka finteni dɔgɔ min b'a kɔnɔ o kɛn bɛ k'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲami Cheikh Umaru kɔni nana finteni san 27 a ye fa kɔni ka fa sigilen ye ɲɛmaa ni kana bere don a fɛ titali nɛgɛkuru ɲɛmaa a sina k'o kɛ ka fa kunkolo jɛmɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen k'o bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔmɛ 40 o de nɔfɛ fa ka 40 da ale ma a yɛrɛ bɛ taa den sigi fa y'i ban k'o di ale ma Cheikh Umaru a y'a fa bila ka taa kiyama sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na maaw polisilakaw maa dɔw de nana sɔmi kosɛbɛ maa dɔw de nana ko in jateminɛ kosɛbɛ k'o sabu kɛ min ye Cheikh Umaru a nana i jɔ garage da yɛrɛ la koyi maa ti bɔ maa ti don aw y'a ye k'a fɔ ko min ye Cheikh Umaru joli b'a ka fini na wa joli bɛ kogo la olu ka sɔrɔ ka wele bila mun ye ba polisilakaw ni sabari papier maaw ma wa Somugu kɔnɔna la olu ka sɔrɔ k'u senfa biribiri ka taa mun ye ni garage kɔnɔna la k'a sɔrɔ mun ye cɛ in ye sa n'o bɛ Cheikh Umaru a facɛ ko fɔ Maakɔnɔ Kulubali ɲɛmaa a ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko ba polisilakaw olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye kabako ko ye ɲɛmaa dugu jɛ ko 21 i bɛ kibaruya kura i b'o o de mɛn an ka jamana in kɔnɔna la nin bɛ se ka kɛ cogo di ɲɛmaa ba polisilakaw kɔni olu y'a ko bɛɛ lajɛlen k'a ta k'a di kiiritigilakaw ma olu bɛna wulikajɔ kɛ ni cɛ in a ka denmisɛnnin n'o bɛ Cheikh Umaru Kulubali ko fɔ a ka koɲɛ in bɛna kɛ cogo di nka ɲɛmaa yani maa ka jigin bin yɔrɔ la ka jigin talon yɔrɔ la wa n'i ye den kɛ baba kɔmandan ye siga t'a la a bɛ nisɔngɔ a b'o kan i bɔ la Cheikh Umaru Kulubali mun filɛ nin i b'a ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na ko fa in terikɛ dɔ y'a jira k'a fɔ k'a delila ka maa fa koyi a ye maa fa waati tɛmɛnenw na fa yɛrɛ de ye o ko k'o dogo kosɛbɛ n'o bɛ Maakɔnɔ yɛrɛ mun n'a filɛ k'o fa nin o de ye ko in dogo ka taa fatɔ papiyew ɲini a la k'a fɔ ko mun ye fatɔ don a bɛ nin fa waati min na n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ n'a nana i yɛrɛ fa sa o t'i yɛrɛ bolo kɛlen kala ye ɲɛmaa ko in kɔni a bɛ yɔrɔ min na bi Cheikh Umaru Kulubali a kɔni mandat de dépôt o tara ka d'a kan a ka ko bɛ kiiritigilakaw bolo.